Tene utkalo kileta ani wolofla samba flani mɔgɔ ani wɔɔrɔ DMS TV cɛnamuso aw ni ce aw ni yantuma a y'aw bisimila DMS TV sanfɛ foli an ta n'o b'an kanbagaw n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka dɔn kibaru ni ye o wagati seli san'an k'an da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu dɔw tulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoniba m'an bolo ni ka olu dɔw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ a bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi opération dugukolo ko hukumu yɛrɛ kɔnɔna min an ka Mali fintigilakaw olu cɛsirilen bɛ opération kɛli la jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na walasa min ye banbaci wale jɛkulu maaw ye k'olu si latunu ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna sibiri tɛmɛnen utkalo tile 15 san 2026 min an ka état-major général des armées ale bɔnni ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna na a b'a lase maliden bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna ko min an ka Mali fintigilakaw ye k'u ye opération kɛ ne ka ɲɛsin banbaci wale jɛkulu maa camanw yɛrɛ kɔnɔna an ka Mali localité caman na k'an ka Mali fintigilakaw ye ni opération minnu kɛ k'a kɛra opération ɲumanba ye ka d'a kan opération nin yɛrɛ kɔnɔna na o sera ka tiɲɛniba yɛrɛ de kɔni don banbaci wale jɛkulu maaw kun n'u ka maa caman yɛrɛ kɔni fagalen ye. I n'a fɔ an kun y'a fɔ a ye cogo min don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna min yɛrɛ kɔnɔna an ka Mali fintigilakaw olu ka cɛsiralen don ka baara kɛ ko ɲuman o kɔni kɛra sababu ye ni ka an ka Mali fintigilaka otage 82 yɛrɛ kɔni libéré ni ka bɔ banbaci wale jɛkulu GIGN ma ale ni FLA maaw yɛrɛ kɔni bolo o ko hukumu de la a yirala k'a fɔ ko juma tɛmɛnen utkalo tile 14 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilaka libérélen nin yɛrɛ kɔni k'u sera an ka Bamako kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la aéroport international Modibo Keyita yɛrɛ kɔnɔna ko ni maa min ka nali ko hukumu yɛrɛ kɔnɔna o kɔni kunbɛra an ka chef d'état-major général des armées yɛrɛ de kɔni fɛ ni o ye général de division Élysée Jean Daho yɛrɛ kɔni ye. Criminalité ale ni délinquance ko kɛlɛli ko hukumu yɛrɛ kɔnɔna an ka Mali jamana kɔnɔna min an ka lakana tigilama olu fɛnɛ b'u seko n'u damayira kɛ jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛnw ka lakana sabatili ko la o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna ko utkalo tile 6 ale ni utkalo tile 9 san 2026 ni ɲɔgɔn cɛ la ko min yɛrɛ kɔni ye Bakɔ Jikɔrɔ ni ACI commissariat de police cɛdenw yɛrɛ kɔni k'olu ye opération camanw yɛrɛ kɔni kɛ an ka Bamako kɔnɔna na opération min yɛrɛ kɔni kun cɛla ni bolodali ye maa 8 yɛrɛ kɔni kan a kɔni yirala k'a fɔ ko bolodara maa 8 minnu kan ko bolodaliw ka d'a kan bisɛbɛ kɛ k'a fɔ ko dɔw ye binkani wale yɛrɛ kɔni kɛ ni maramafɛn ye dɔ minɛna ka d'a kan k'ale ye suyɛni kɛ dɔ fana bɛ yen o kɔni minɛna ka d'a kan a yirala k'a fɔ ko ni motow yɛrɛ kɔni suyɛna k'ale de bɛ moto nin yɛrɛ kɔni bayɛlɛma ni k'a feere ko kura ye maa laban yɛrɛ kɔni o minɛna ka d'a kan ko o kɔni fana bɛ maa jugu dɔw kan ni ka wale jugu kɛ an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na. Min OCC ni o ye office central de stupéfiants ni ne cakɛda an ka Mali jamana kɔnɔna minnu ka baara bɛn don ɲɛnamafɛn donni kɛlɛli ma i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min sanga ani wagati o OCC cɛdenw yɛrɛ kɔni bɛ wuli ni ka opération kɛ jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na walasa ɲɛnamafɛnw kana na don jamana kɔnɔna na cogoya si la o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna alamisa tɛmɛnen utkalo tile 13 san 2026 min yɛrɛ kɔni Kulukoro OCC cɛdenw olu y'a yira k'a fɔ k'u ye opération dɔ kɛ Kulukoro région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko opération yɛrɛ kɔni senfɛ k'u sera ka bolo da ɲɛnamafɛn ale ni fɛn kuntan caman yɛrɛ kɔni kan. Halisa an bɛ to an ka OCC cɛdenw ka opération kow yɛrɛ kɔni hukumu na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogoya wagati min na i n'a fɔ ko bi OCC cɛdenw cɛsirilen bɛ kosɛbɛ ɲɛnamafɛn réseau maaw yɛrɛ kɔni kɛlɛli baaraw la walasa ni fɛn jugu ninnu kana na don an ka Mali jamana kɔnɔna na cogoya si la o ko hukumu de la ko utkalo tile 12 ale ni utkalo tile 14 san 2026 ni ɲɔgɔn cɛ la ko min yɛrɛ kɔni an ka Bamako rive droite OCC cɛdenw ye k'olu kɔni ye opération caman yɛrɛ kɔni kɛ an ka Bamako quartier caman yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko OCC cɛdenw ye ni opération minnu yɛrɛ kɔni kɛ opération nin kɛra sababu ye n'u sera ka boloda maa caman ka bolodali maa caman ka fɛnɛ kɔfɛ min yɛrɛ kɔni OCC cɛdenw olu sera ka u boloda ɲɛnamafɛn caman yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bi don kibaru kɔnɔna na. An wagati min na i n'a fɔ ko bi min an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ni olu dɛmɛnen don u jɛɲɔgɔnw yɛrɛ kɔni fɛ a kɔni yirala k'a fɔ ko opération dugukolo ko hukumu na ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw n'u jɛɲɔgɔnw ye k'olu yɛrɛ kɔni cɛsirilen bɛ opération yɛrɛ kɔni kɛli la jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na opération minnu na u bɛ jamana yɛrɛ kɔni lakɔlɔsi u b'a lakana u bɛ banbaci wale maaw kɛlɛ an ka Mali fintigilakaw bɛ ka opération min kɛ o kɔni bɛ tali kɛ opération dugukolo ko hukumu yɛrɛ de kɔni na o ko hukumu de la min an ka état-major général des armées ale kɔni bɛ bɔ ne ka laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko don tɛmɛnenw na ko min yɛrɛ kɔni
kɔni an ka Mali fintigilakaw k'u ye dimi juguba de don Banbaci wale jɛkulu GIE ma ale ni FLA ka maaw yɛrɛ kɔnɔna na ni frappe kɛlen ni ka ɲɛsin ni maa ka civil caman yɛrɛ kɔnɔ ma an ka jamana localité caman kɔnɔna na communiqué la min carila civil tɛmɛnen août kalo tile 15 san 2026 min an état major général des armées ale kɔni bɛ laseli kɛ maliden bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko juma tɛmɛnen août kalo tile 14 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw k'olu ye opération caman kɛ ni ka ɲɛsin Banbaci wale jɛkulu GIE ma ale ni FLA ka maaw yɛrɛ kɔnɔ ma an ka jamana localité caman kɔnɔna na état major général des armées ka kɔrɔfɔla ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko nin don kofɔli na ko min an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw k'olu tun bɛ jamana lakɔlɔsili baaraw de la ko ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw to jamana lakɔlɔsili baaraw la o kɔni taara bɔ Banbaci wale jɛkulu maa dɔw yɛrɛ kɔni kan Soribugu secteur kɔnɔna na ni yɛrɛ kofɔlen bɛ Segu région kɔnɔna na ko sanfɛ kɛlɛkɛminɛw taara bɔ Banbaci wale jɛkulu maa dɔw fɛnɛ kan tuguni Boki wɛrɛ localité la ni yɛrɛ kofɔlen fɛnɛ bɛ Segu région de kɔnɔna na Tubakoro Nord est fanfɛla la ni yɛrɛ kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ Kulukoro région de fɛnɛ kɔnɔna na ko nin don kofɔlen na kan ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw to jamana lakɔlɔsili baaraw la o kɔni taara bɔ Banbaci wale jɛkulu maa caman kan ni localité ba nin yɛrɛ kɔnɔna an ka Mali jamana kɔnɔna na ko sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni bɔlen o ko in yɛrɛ kɔni kalama min yɛrɛ kɔni sanfɛ kɛlɛkɛminɛw olu fɛnɛ ye frappe kɛ ni ka ɲɛsin yɔrɔ nin yɛrɛ kɔni ma wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka tiɲɛni baara don Banbaci wale jɛkulu maa ninnu kunna ni yɔrɔ ninnu na état major général des armées ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko Banbaci wale maa minnu kun bɛ ni yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni na ko caman fagar'u la ko kɛlɛkɛminɛw ale ni moyen logistique caman fɛnɛ kun bɛ Banbaci wale maa bolo u ka ni yɔrɔ nin yɛrɛ kɔni na k'an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni ka frappe kɛra sababu ye ni ka tiɲɛni don o kɛlɛkɛminɛ ni o matériel logistique nin bɛɛ lajɛlen na ko ni opération nin yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw taara opération wɛrɛw yɛrɛ kɔni kɛ Ɲafuke ale ni Lere localitéw fɛnɛ na ko nin don kofɔlen na ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw to jamana lakɔlɔsili baaraw la o kɔni taara bɔ Banbaci wale jɛkulu maaw ka convoi ba dɔ yɛrɛ kɔni kan ni convoi yɛrɛ kɔni na yirala k'a fɔ ko mobili caman kun b'a la kabini o wale yɛrɛ kɔni kɛra min ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛ olu kɔni frappe kɛ ni ka ɲɛsin Banbaci wale jɛkulu maa ni convoi yɛrɛ kɔni ma a kɔni yirala k'a fɔ ko frappe in kɛra frappe ɲumanba ye ka d'a kan a kɛra sababu ye ni ka tiɲɛniba yɛrɛ de kɔni don Banbaci wale jɛkulu maaw ka ni convoi in na ko sanfɛ kɛlɛkɛminɛw kɔni ni frappe kɛ ni ka ɲɛsin convoi ma o kɔni kɛra sababu ye ni ka Banbaci wale maa caman faga ko min yɛrɛ kɔni ye convoi in fɛnɛ mobili caman yɛrɛ kɔni ko frappe in kɛra sababu ye ni ka o caman yɛrɛ kɔni halaki maa minnu fɛnɛ kun bɛ mobili ninnu kɔnɔna na o bɛɛ lajɛlen bɔnɛna o nin na k'an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw halisa u bɛ ka continuer opération yɛrɛ kɔni fɛ ni secteur kofɔlen ninnu kɔnɔna na walasa sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni ni frappe min kɛ bi la kɛrɛnkɛrɛnnen min bɔra frappe ninnu na ka se ka o bɛɛ lajɛlen dɔn ale ni ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ min yɛrɛ kɔni Banbaci wale jɛkulu maaw ye olu yɛrɛ kɔni kana na taa bɔgɔli foyi yɛrɛ kɔni kɛ ni yɔrɔ ninnu na bilen min yɛrɛ kɔni état major général des armées ale bɛ sinsin a kan kosɛbɛ ni ka hakilisi kuma fɔ maliden bɛɛ lajɛlen k'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min ye an ka Mali fintigilakaw halisa o kɔni bɛ ka continuer opération fɛ u bɛ opération minnu kɛ ni cɛsiri ale ni baara kɛ ko ɲuman walasa ka se ka Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen lakana ko hukumu de la a bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin maliden bɛɛ lajɛlen ma halisa an ka continuer an ka jukɔrɔmadenw kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ma min yɛrɛ kɔni fɛnɛ an ka danaya ye an k'o ta k'o ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ma bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi i n'a fɔ an kun y'a lase aw ma cogo min an ka kunnafoniya tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na alamisa tɛmɛnen août kalo tile 13 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw ka cɛsiri hali n'u ka baara kɛ ko ɲuman o kɔni kɛra sababu ye ni avril kalo tile 25 tɛmɛnen san 2026 binkani wale min kɛra an ka jamana kɔnɔna na o binkani wale in kɔnɔna na Banbaci wale maaw ye an ka Mali fintigilaka caman minɛ ka taa ni olu yɛrɛ kɔni a kɔni yala k'a fɔ ko ni août kalo tile 13 in na san 2026 k'an ka Mali fintigilakaw ka cɛsiri n'u ka baara kɛ ko ɲuman kɔni kɛra sababu ye n'u sera ka an ka Mali fintigilaka 82 yɛrɛ kɔni libéré ni ka bɔ Banbaci wale jɛkulu GIE ale ni FLA maaw yɛrɛ kɔni bolo ni a yirala k'a fɔ k'an ka Mali fintigilaka ninnu kun bɛ nin ma kofɔlen ninnu bolo kabini avril kalo tile 25 tɛmɛnen san 2026 ka sanga ni an ka Mali fintigilaka ninnu yɛrɛ kɔni libéré ni ka bɔ Banbaci wale jɛkulu GIE ale ni FLA ka maaw yɛrɛ kɔni bolo a kɔni yirala k'a fɔ ko juma tɛmɛnen août kalo tile 14 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali chef d'état major général des armées ni o général de division Élysée Jean Daw yɛrɛ kɔni k'ale ni délégation ba dɔ yɛrɛ kɔni wulila ni ka taa an ka Bamako aéroport international président Modibo Keyita yɛrɛ kɔnɔ ni nin bɛ Seno localité yɛrɛ kɔnɔ na walasa an ka Mali fintigilaka minnu yɛrɛ kɔni libéré la ka se ka olu yɛrɛ kɔni kunbɛn aéroport yɛrɛ kɔnɔ na cérémonie min yɛrɛ kɔni kɛra walasa ka se ka an ka fintigilaka libéré nin yɛrɛ kɔni kunbɛn a kɔni yirala k'a fɔ ko cérémonie yɛrɛ kɔni kɛra an ka base aérienne 101 na aéroport yɛrɛ de kɔnɔ ni nin yɛrɛ kofɔlen bɛ Senu mara yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na état major général des armées kelen ni k'an ka ni fintigilaka nin yɛrɛ kɔni kunbɛn aéroport yɛrɛ kɔni na o wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ min ye état major général des armées a y'an ka fintigilaka nin yɛrɛ kɔni sɛnsɛn walasa u ka se ka taa base yɛrɛ kɔni centre d'accueil yɛrɛ kɔni yɔrɔ la walasa u ka se ka kuma ɲɔgɔn tɛmɛ u ɲɔgɔn cɛla la kuma ɲɔgɔnya nin yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni an ka chef d'état major général des armées ni o général de division Élysée Jean Daw yɛrɛ kɔni ale kɔni bɛ hakilisi kuma fɔ an ka Mali fintigilaka libéré nin ye k'a yir'u la k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko
bi ko min an ka Mali autorité k'alisa u cɛsirilen bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa halisa Mali fintigilaka minnu bɛ banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni bolo otage la ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka olu bɛɛ lajɛlen labila don n'a nataw la. Chef d'état-major ka kumaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a kɔni bɛ i da se avril kalo tile 25 san 2026 wale ninnu ma minnu kɛra an ka Mali jamana kɔnɔna ni don kofɔlen na banbaci wale maaw ye binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin an ka jamana localité caman ma. Chef d'état-major bɛ i da se o ma a y'a yira k'a fɔ ko banbaci wale maa minnu ye nin min yɛrɛ kɔni kɛ ko stratégie dɔ yɛrɛ de kɔni kun don u kun bɛ fɛ ka na ni basigibaliya an ka Mali jamana kɔnɔna ale ni ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka fanga yɛrɛ de kɔni dafiri. A y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni ye banbaci wale jɛkulu maaw yɛrɛ kɔni k'u bɛ propagande dɔrɔn yɛrɛ de kɔni na bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni sanfɛ walasa ka se ka malidenw yɛrɛ kɔni la influencer. A ka kumaw kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni ye banbaci wale jɛkulu maaw yɛrɛ kɔni ko fiɲɛ bɔda bɛɛ lajɛlen tigɛlen don la ka d'a kan min an ka Mali fintigilakaw olu bɛ ka opération caya kosɛbɛ terrain sanfɛlaw yɛrɛ kɔnɔna na wa opération ninnu kɔnɔna na ko dimi bɛ ka don banbaci wale jɛkulu maaw la ko komi tiɲɛni dɔrɔn de bɛ ka don banbaci wale jɛkulu maaw kun kɛlɛkɛyɔrɔ la sisan ko yɛrɛ de kɔnɔna min ye banbaci wale jɛkulu maaw yɛrɛ kɔnɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi u bɛ k'u ci bila kunnafoni kolonw dɔrɔn yɛrɛ de kɔni carili ma komi u tɛna na se ka se an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna kɛlɛkɛyɔrɔ la k'u bɛ k'u ci bila bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ de kɔni ka kunnafoni kolonw carili walasa ka se ka malidenw la influencer. Général de division Élysée Jean Daw ka kumaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ kuma ni ka ɲɛsin an ka nin fintigilaka libérelen ninnu ma a b'u fo kosɛbɛ ka d'a kan k'ale wagati min u kun minɛlen yɛrɛ kɔni don u y'u cɛsiri wa u ma sɔn tile kelen ni ka u kɔ don u ka fintigilaka principe yɛrɛ kɔni ma a bɛ tila ka laɲini yɛrɛ kɔni kɛ an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka service de santé maaw ma komi an ka Mali fintigilakaw ka service de santé maaw yɛrɛ kɔni k'u k'an ka nin fintigilaka ninnu yɛrɛ kɔni ka furakɛliw bɛɛ lajɛlen kɛ fu ani falaki la wa a bɛ hakilisi kuma fɔ an ka nin Mali fintigilaka ninnu yɛrɛ kɔni ko wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na k'aw to banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni bolo ko avantage fɛn fɛn yɛrɛ kɔni tɛmɛna u kan k'o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni nana segu ma bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni état-major général des armées yɛrɛ kɔni a bɛ foli bɛɛ kɛ ni ka ɲɛsin maliden bɛɛ lajɛlen ma a bɛ malidenw yɛrɛ kɔni fo u ka jukɔrɔmadow ale n'u ka danaya tala ni ka da Mali fintigilakaw ka sanga ani wagati o ko hukumu la a bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin jɛkulu maramafɛntigiw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma minnu bɛ Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni kɛmɛ ni ka tubi dayɛlɛ ni maa nin yɛrɛ kɔni ko a b'a laɲini maa nin yɛrɛ kɔni fɛ u ka segin ka na jamana kɔnɔ u ka maramafɛnw bila wa a bɛ tila ka sinsin a kan kosɛbɛ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'ale samiya ka Mali fintigilakaw olu cɛsirilen bɛ opération kɛla walasa ka se ka banbaci wale maaw kɛlɛ Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na min an ka Mali fintigilaka libérelen yɛrɛ kɔni olu fana bɛ kuma ni ɲɔgɔn ye kɛyɔrɔ in na u ka kuma kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ k'u b'u ka waleɲumandon yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali autorités ma ka d'a kan ko kabini olu minɛla ko min ye Mali autorités k'u cɛsiri ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa olu ka se ka labila ko o cɛsiri in yɛrɛ de kɔni filɛ ka nɔba bɔ nin ka d'a kan olu labilalen filɛ nin ye u y'a yira k'a fɔ k'u bɛ jamana ka bila yɛrɛ kɔnɔna na wa u pɛrɛnnen don ni ka baara yɛrɛ kɔni daminɛ ko kura ye k'ali ni jamana yɛrɛ kɔni mago sera olu ma tuguni kɛlɛkɛyɔrɔ la k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'olu pɛrɛnnen yɛrɛ kɔni don ni ka se ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ la walasa don min olu bɛ fara fintigilakaw kan u ye layidu mun ta u ka se ka o layidu yɛrɛ kɔni tɛmɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi adamadenw n'u bololafɛnw ka lakana sabatili ko hukumu yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni ye Bakɔ Jikɔrɔ ni ACI commissaire de police maaw yɛrɛ kɔni ni o ɲɛmɔgɔya yɛrɛ kɔni bɛ commissaire de police Barika Kamara yɛrɛ de kɔni bolo a kɔni yirala k'a fɔ ko août kalo tile 6 ale ni août kalo tile 9 san 2026 ni ɲɔgɔn cɛla yɛrɛ kɔni na ko ale ka cɛdenw ye opération caman kɛ an ka Bamakɔ kɔnɔna na opération min yɛrɛ kɔni kun cɛra ni bolodali ye maa 8 yɛrɛ kɔni kan bolodala maa 8 minnu k'a yirala k'a fɔ ko bolodaliw ka d'a ka bisiya bɛ ka kɛ dɔw la k'a fɔ k'olu ye binkani wale kɛ ni maramafɛn dɔw bɛ ka bisiya k'a fɔ k'u ye suyɛni kɛ dɔ ta yɛrɛ kɔni ye ko ni moto suyɛniw yɛrɛ kɔni dira ale ma k'ale b'u yɛlɛma ni k'u feere dɔ fana yɛrɛ kɔni nana ka d'a kan ko ale association de malfaiteurs yɛrɛ de kɔni kɛ Bakɔ Jikɔrɔ ni ACI commissaire de police cɛdenw ka kɔrɔfɔ la ko opération in bɛɛ lajɛlen daminɛna août kalo tile 6 tɛmɛnen de san 2026 ni don kofɔlen na min yɛrɛ kɔni ye Bakɔ Jikɔrɔ ni ACI commissaire de police cɛdenw olu sera ka u bolo da maa 2 kan a yɛrɛla k'a fɔ k'u bolo da maa 2 minnu kan ko kelen si bɛ san 25 la filanan o kɔni si bɛ san 24 de la ko ni maa 2 nin yɛrɛ kɔni nana ka d'a kan don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na a yirala k'a fɔ ko moto taxi TVS dɔ yɛrɛ kɔni suyɛnna Bakɔ Jikɔrɔ ni Golf yɛrɛ kɔni kɔnɔna na bisa bɛ kɛ k'a fɔ ko ni maa 2 nin yɛrɛ de kɔni o moto taxi yɛrɛ kɔni suyɛn o yɛrɛ de kɔni na don kofɔlen na min yɛrɛ kɔni Bakɔ Jikɔrɔ ni ACI commissaire de police cɛdenw y'u bolo da maa 2 ninnu kan k'u kɛlen k'u bolo da ni maa 2 nin yɛrɛ kɔni kan min yɛrɛ kɔni commissaire de police ka cɛdenw halisa olu continuera sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni fɛ u ye sɛgɛsɛgɛli baara min kɛ o yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na u sera ka maa 6 fɛnɛ minɛ u y'u bolo da ni maa 6 minnu kan maa 6 minnu nana ka d'a kan dɔw yɛrɛ kɔni ta ye ko marifa yɛrɛ kɔni tun bɛ u bolo dɔw fɛnɛ yɛrɛ kɔni nana ka d'a kan a yirala k'a fɔ ko ni moto yɛrɛ kɔni suyɛnna k'olu yɛrɛ de kɔni bɛ moto yɛrɛ kɔni yɛlɛmani k'a feere ko kura ye yɛrɛ kɔni maa 6 minnu minɛna a kɔni yirala k'a fɔ ko kelen si bɛ san 19 na filanan o si bɛ san 31 na sabanan ale si bɛ san 30 la naaninan o si bɛ san 32 yɛrɛ kɔnɔna duurunan o si bɛ san 24
nani yɛrɛ de kɔnɔna ko wɔɔrɔnan ale kɔni si bɛ san 36 yɛrɛ de kɔnɔna bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni si bɛ san 36 yɛrɛ kɔnɔna a kɔni yirala k'a fɔ ko ale yɛrɛ de kɔni moto in yɛrɛ kɔni yɛlɛma ka d'a kan a bɛ minɛ wagati min na o y'a sɔrɔ moto taxi in tun bɛ a bolo nka a kun kɛlen don ka moto taxi in yɛrɛ kɔni fɛn caman falen walasa a kun kana se ka dɔn ko bolodara maa 8 minnu ka nin opération in yɛrɛ kɔni senfɛ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi maa 8 nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bilala an ka kiiritigilamaw ka bolo kan walasa donna nataw yɛrɛ kɔnɔ maa ni ɲagelen min ka kan ka se ka da o kan wa min yɛrɛ kɔni Bakɔ Jikɔrɔ ni ACI commissaire de police cɛ do y'a yira k'a fɔ k'halisa o kɔni nana continuer sɛgɛsɛgɛli baaraw fɛ nin ko hukumu yɛrɛ kɔnɔ na ni opération yɛrɛ kɔni b'a yira maliden bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali police nationale ma k'olu yɛrɛ kɔni cɛsirin bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ la walasa min yɛrɛ kɔni criminalité ni délinquance k'o kɛlɛ ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na wa min yɛrɛ kɔni Bakɔ Jikɔrɔ ni ACI commissaire de police ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ale bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin a ka cɛdenw ma wa cɛsiri n'u ka baara kɛ ko ɲuman na ka d'a kan ko yɛrɛ de kɔni kɛra sababu n'u sera ka jaabi ɲuman sɔrɔ ni opération yɛrɛ kɔnɔna na a bɛ tila ka wulimada kɛ ni ka ɲɛsin maliden bɛɛ lajɛlen ma k'halisa an continue an ka collaboration tɛmɛ an n'an ka lakana tigilamaw ni ɲɔgɔn cɛ la k'an ka lakana tigilamaw yɛrɛ kɔni ka nɛgɛjuru siraw yɛrɛ kɔni labilalen don ni an kɔni bisigara maa min ka ko kɛta la an bɛ se ka o nɛgɛjuru sira ni wele walasa ka se ka o kunnafoniya da lakana tigilamaw yɛrɛ kɔni tulo kan OCS ni o ye office central de stupéfiants ni de cakɛda an ka Mali jamana kɔnɔna minnu ka baara bɛn don ɲɛnamafɛn don ni kɛlɛlen ma i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min sanga ani wagati OCS maaw b'u cɛsiri ka baaraw kɛ walasa min ɲɛnamafɛnw kana don an ka Mali jamana kɔnɔna cogoya si la o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna ko alamisa tɛmɛnen août kalo tile 13 san 2026 wulafila nɛgɛ kanɲɛ 17 wagati ko min yɛrɛ kɔni ye Kulukoro OCS cɛdenw yɛrɛ kɔni ye k'olu opération dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Ɲɔzɔnbugu localité yɛrɛ kɔnɔna ko Kulukoro OCS cɛdenw ye ni opération min kɛ ni localité in yɛrɛ kɔnɔna ko opération yɛrɛ kɔni senfɛ u sera ka u bolo da furakuntan ale ɲɛnaminimafɛn caman yɛrɛ kɔni kan bi wagati min na i n'a fɔ ko bi Kulukoro OCS cɛdenw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna kabini olu yɛrɛ kɔnɔna n'a fɔ k'u bɛ ni opération in kɛ ni localité in yɛrɛ kɔnɔna ko min yɛrɛ kɔni ye maa dɔ yɛrɛ kɔni hale bolila ka taga ka kɔlasagi yɛrɛ kɔni to ko maa kofɔlen ɲɛ dalen OCS cɛdenw yɛrɛ kɔni kan n'a bolila ne ka taga ka kɔlasagi yɛrɛ kɔni to ko min yɛrɛ kɔni OCS cɛdenw fɛnɛ nana maa kofɔlen ka sagi yɛrɛ kɔni kɔnɔna woloma u ye sagi yɛrɛ kɔni wolomalen kɛ o de senfɛ u y'u bolo da fɛnba dɔw kan u y'u bolo da fɛn minnu ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la o de ye couche ni o ye ɲɛnaminimafɛn o gramme 500 tun b'a kɔnɔna na min fɛnɛ skunku yɛrɛ kɔni ni o fɛnɛ ɲɛnaminimafɛn o fɛnɛ gramme 500 tun b'a kɔnɔ tramadol comprimé 42 ale ni irisela paquet 43 a kɔni yirala k'a fɔ ko min ye OCS cɛdenw k'u kelen ni ka saki yɛrɛ kɔni woloma k'u taara bɔ nin fɛn juguba nin yɛrɛ de kɔni k'a kɔnɔna na ko bolodara nin fɛn minnu kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bila bɛ OCS cɛdenw yɛrɛ kɔni ka ɲɛnaminimafɛn mara yɔrɔw la k'an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min olu OCS cɛdenw halisa u bɛna continuer sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni fɛ walasa ni opération in kɔnɔna cɛ min bolila ni ka taga ka nin sagi yɛrɛ kɔni to ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka boloda o cɛ kofɔlen yɛrɛ kɔni ka teliya la min yɛrɛ kɔni ye Kulukoro OCS yɛrɛ kɔni ɲɛmaa ka dan kan ye ni o ye sous-lieutenant Sori Sidibe yɛrɛ kɔni ale bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin a ka cɛdenw yɛrɛ kɔni ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu sen donna ni opération in na a b'u fo u ka cɛsiri n'u ka baara kɛ ko ɲuman na ka d'a kan k'o de kɛra sababu n'u sera ka u bolo da ni fɛn juguba nin yɛrɛ kɔni kan an ka jamana kɔnɔna na août kalo tile 12 ale ni août kalo tile 14 san 2026 ni ɲɔgɔn cɛ la min yɛrɛ kɔni an ka Bamako rive droite OCS cɛdenw yɛrɛ kɔni a kɔni yirala k'a fɔ ko opération caman yɛrɛ kɔni kɛ an ka Bamako quartier caman kɔnɔna na opération minnu yɛrɛ kɔni kɛra opération ɲumanba ye OCS cɛdenw yɛrɛ kɔni bolo ko Bamako rive droite OCS cɛdenw ye ni opération minnu yɛrɛ kɔni kɛ opération ninnu kɛra sababu ye n'u sera ka u bolo da maa caman kan u bɛ ka bisiga maa minnu na k'a fɔ k'olu ka baara bɛnnen don ɲɛnaminimafɛn feereli ma jamana in kɔnɔna na k'o fana tɛmɛnen kɔfɛ min yɛrɛ kɔni ye OCS cɛdenw olu bolo da ɲɛnaminimafɛn caman yɛrɛ kɔni kan ni opération ninnu senfɛ ko août kalo tile 12 tɛmɛnen san 2026 min yɛrɛ kɔni Bamako rive droite OCS cɛdenw k'olu kɔni u bolo da maa dɔ yɛrɛ kɔni ka Amdalaye quartier kɔnɔna na k'u y'u bolo da nin maa kofɔlen min yɛrɛ kɔni kan u bɛ wolomali kɛ maa in yɛrɛ kɔnɔ wagati min u kɔni taara bɔ cocaïne ni o ye ɲɛnaminimafɛn ale kɔni gramme 9 de ka maa kofɔlen in bolo ko OCS cɛdenw yɛrɛ kɔni bɔlen ni cocaïne kan ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni bolo u kɔni taara maa kofɔlen ka sogo yɛrɛ kɔni woloma u ye wolomali min kɛ maa kofɔlen ka sogo kɔni kɛra sababu n'u sera ka u bolo da fɛn wɛrɛw kan u y'u bolo da fɛn minnu ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la o de ye cocaïne gramme 14 wɛrɛ kan ɲɛnaminimafɛnw yɛrɛ kɔni bɛ bila mana min kɔnɔ u y'u bolo da o caman kan balansi kelen ale ni shisha kelen ko min yɛrɛ kɔni OCS cɛdenw u taalen wolomali kɛ ni maa kofɔlen ka sokɔnɔna na k'u y'u bolo da ni fɛn juguba nin de kan yen nɔ ko ni opération yɛrɛ kɔni kɔfɛ août kalo tile 14 tɛmɛnen san 2026 min yɛrɛ kɔni ye OCS cɛdenw ye k'olu y'u bolo da maa 2 wɛrɛ yɛrɛ kɔni kan Sogonikɔ quartier yɛrɛ kɔnɔna ko wagati min OCS cɛdenw b'u bolo da ni maa 2 ninnu kan o y'a sɔrɔ min yɛrɛ kɔni ye shisha arôme yɛrɛ kɔni o carton 2 de tun bɛ maa ninnu yɛrɛ kɔni bolo ko nin don kofɔlen kelen yɛrɛ kɔni na Ɲamakɔrɔ quartier kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni OCS cɛdenw olu y'u bolo da muso dɔ kan u b'u bolo da ni muso kofɔlen kan wagati min na o y'a sɔrɔ min yɛrɛ kɔni ye Tramadol ale ni Tramadol yɛrɛ kɔni ni o ye ɲɛnaminimafɛnw olu yɛrɛ kɔni comprimé caman tun b'a bolo OCS cɛdenw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla
la konya ni olu k'u bolo da muso yɛrɛ kɔni kan ko kabini muso yɛrɛ kɔni ɲɛ dara olu kan dɔrɔn mana dɔ kun bɛ muso yɛrɛ kɔni bolo muso y'a essayer k'a fɔ k'a bɛ o mana in yɛrɛ kɔni fili nka Osasi cɛdenw yɛrɛ kɔni ye mana in minɛ u ye mana in yɛrɛ kɔni minɛ fɛn minnu kun bɛ mana in kɔnɔna na yala k'a fɔ k'o de kun ye tramadol ni o ɲɛnamafɛn o plaquette 36 ale ni tramakin plaquette 9 ko muso in kun bɛ fɛ ka ni mana min yɛrɛ kɔni fili a yirala k'a fɔ ko ni fɛn juguba nin de kun bɛ mana in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a kun tɛ fɛ Osasi cɛdenw k'a ye kan kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi bolo dara maa fɛn fɛn ka ni opération nin senfɛ ko maa bɛɛ lajɛlen man hakili tigilamɔgɔw ka bolo kan walasa don nataw la olu ɲɛ kelen min ka kan ka se ka daw kan min Osasi cɛdenw y'a yira k'a fɔ k'alisa olu kɔni nana continuer sɛgɛsɛgɛli baaraw la nin ko hukumu yɛrɛ kɔnɔna Osasi cɛdenw yɛrɛ kɔni bɛ segin a kan k'olu yɛrɛ kɔni cɛsirilen bɛ halisa an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi opération kɛli la walasa min yɛrɛ kɔni ɲɛnamafɛnw olu kana na don Mali jamana kɔnɔ na cogoya si la nin bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ani k'aw kilinaw di a kilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ yan na ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma